أجمع دبرنا في بقى مالكنا مالكو كحنا في اللي تنبأ به مفكر بسم الله أقدرون كبار كنكه بقربوا فلك فورم انترناسيونال لا جاسبورا تقفلنا كيرا سي سيبيلا جيكالو كليتا أنورو كتابلا هكليتا أنشيجي سامبا فلا أنمغان ورو يساكنا كما سروي دوالي أني جمانا تانيا كوكا أونا ولا سرو يندون كبارين كنو Gorontula ale be ka sanga soro kosobe muso bulu wa afiri bakaw be ka nyagali bamako suba kono amena wala ke awye ndon kibarin kono aw bisimila ko kura agodo kibare keneka ina fantu nya fena to mina bakuru bola forum international de la diaspora ta ko flana kera sey sibila je kalo klita an woro ka tabla aklita an shegi samba fla an ban woro ina tabla ukumi kono ode diaspora malien et investissement productif malien tungaran ke chaman boraje fantan nan bela ya saka na kuma soro yiri waliko an jamana tanya kuka abdullahi mega benya foliko nyumanti awma Kata jouer kalo kile tan woro kata bla kile tan shegina samba fla ani mugan woro mali tungara ke ukal laje tago flanan baro kera sey sebe konnana nyina babu mun tara ni laje konnana odeye mali tungara ke ani u jora jamana kono walasa ka mali soro ani jamana tanye akera sababu ye mali dembe fa o fa jienya fe o bega nyon soro ku ka seko anu ka barakelon yira mime ke sababu ye ka jamana tanye. La tenue de cette deuxième édition du Forum international de la diaspora. Ni forum kera ga be watima mali ye sirawta wala sa ka ke ayere tay tugumina ka soro ga jigida jamana diunka o mana ke yoro o siratige de la joro babi diaspora mawbulu ka keni u ka chesiri anu ka deme jamana ma o be ke deme ba jonjoyi mali jamana tanyela En influence. Mali tungare ko ka ni laje tago flanan baro kera sababu ye ka mali dem be fara ɲɔgɔn kan hakilina fale ɲɔgɔn yew fo ka taa se minɛnw yirali ma a kɛra sababu ye bɛɛ k'i ka seko ani I jɔyɔrɔ yira jamana taaɲɛ la. An nana diaspora mɔgɔw ka forum kɛnɛ kan a diyara ye a bonyana ma bɔni hakilina ɲuman ye ko belebele ka se ka entrepreneur labɔ ka visibilité d'u ma ne nana an ka produit exposé diaspora mɔgɔw ka se ka dɔn an bɛ baara mun na yan nɔ forum nafa ye fɛnba de ye aw kan parce que non seulement u bɛ investisseur b'u la minnu bɛ se ka anw dɛmɛ parce que an kelen an tɛ se donc ni mɔgɔw ye anw dɛmɛ an bɛ se ka ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ. O de bilala maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn bɛ kɔfɛla la u kama yan'an ka wari ci ka na sokɔnɔna na k'a kɛ sokɔnɔna dépense ye an ka wari canaliser k'a kɛ projets ye ka baaraw créer o bɛ se ka famille yɛrɛ dɛmɛ u sigiyɔrɔ la n'a ma kɛ don o don wari ci ye maliyɛnw bɔra diɲɛ fan bɛɛ o conseil yɛrɛ représentelen don jamana 79 de la. Mali tungarakɛw ka nin lajɛ o sen fɛ u jɔyɔrɔ dɔnna fo ka taa se jamana ka jigi da tungaranke nunu kan walasa ka jamana sɔrɔ yakubaya. Mali be waso bini malien di million woro ye minu be jiyen fan bela o be diaspora ke mai munu joro ka bu kosebe Mali jamana ye De notre nation. La vision bibina la yini min be Mali jamana nyamana General Assimi Goïta o de ye Mali tungara ke uga jamana soro siraw yiriwa ani ku senu jamana tanyela. Ni lajɛ tago filanan baaraw hukum kɔnɔna na Maroc ye jamana ye wele kun bilala jamana min ma. Ni lajɛ in sen fɛ Mali bi fɛ maliden mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ a ka dɔ kɛ a ka jamana ye k'a ka jamana sɔrɔ yakubaya ka baaradaw yiriwa ani ka musaka don a ka jamana la walasa jamana bi taa ɲɛ. Kalanbila ye wagati ye kalandenw b'u yɛrɛ lafiya min na nga o wagati kɔnɔna na ko caman b'a kɔfɛ kalanbila kɔnɔna kalanw feeremisɛnninw sokɔnɔna baara wariko gɛlɛya ani kalankura tali musaka ko jɔrɔ kalanden si ni si jɔrɔ na ko ti kelen an wulila ka se u ma yala u bɛ nin waati tɛmɛ cogo di Zeinabu Gaye bɛna walawalali ko ɲuman di aw ma. Kalanbilaba ye denmisɛnninw ka lafiyɛnbɔ waati nga o waati la kalanden dɔw b'a laɲini ka feerew kɛ baaradegew fo ka taa se dukɔnɔ baaraw ma bɛɛ b'a ka waati labɛn ka kɛ ni a ka fɛɛrɛw kɛcogo ye waati min na kalanden ninnu bɛ sɛgɛn lafiyɛnbɔ la o waati kelen na maa caman b'u la o hakili bɛ kalanta wɛrɛ labɛn la o hukumu kɔnɔna na an wulila ka se u ma k'u ɲininka u ka vakansi tagabolo la. Ne bɛ wari mara kɛsu de dilan kɔnje wa
ne bɛ taa kɛsu ɲini k'a dilan ka taa feere walasa ka n ba dɛmɛ warimisɛnninw la ni n yɛrɛ. Ne congé bilala a b'a fɔ an ka tigɛ feere warimisɛnnin bɛ sɔrɔ an b'o olu ta k'an ka fɛn misɛnmaninw san olu la. Taminɛw bɛ sa a la fɛn wɛrɛw bɛ sa a la. Ne wari bilala ne bɛ kayiriya de kɛ. Ne kɔni bɛ se ka min fɔ ɲɔgɔnna n'u ye vacances kɔnɔna la ne ekɔli bilala métier o métier mana fɛn u ka wuli u ka dɔ k'u yɛrɛ parce que ala sigi tɛ mɔgɔ sɔn mɔgɔ mana kɛ cogo cogo métier de bɛ adamaden la fo adamaden i ka métier dɔ sɔrɔ i ka k'i yɛrɛ ye. Kalanden masa dɔw fɛ kalanbila ye baara kɛ waati dɔ ye. Korotimijɔ b'a hakilina fɔ an ye denmisɛnninw ka vacances cakɛko kan. Bon ne fan fɛ kɔni denmisɛnnin ma kan ka to a yɛrɛ ma bon a ka di ne ni vacances bilala denmisɛnnin kan ka bila ka métier kalan soit i b'a bila fɛn misɛnnin feerew la pour que a ka faamuyali sɔrɔ quoi. Bon an bɛ wagati min na fɛnɛ condition kelen n'i ye bangebagaw fɛnɛ tɛ sɔn denmisɛnninw ka bɔ parce que dugu kɛcogo b'a yira quoi dugu kɛcogo fɛnɛ ma o bɛɛ kama n'i siranna i tɛ sɔn i den ka bɔ kɛnɛma i b'a koron sokɔnɔna na quoi. Bon ne yɛrɛ bolo i k'a bila a ka lafiya a bɛɛ de ka wusa ma quoi mais i k'a bila a ka baara dege o de ɲɔgɔn tɛ quoi parce que denmisɛnnin caman bɛ yen ɔkɔli bɛ jaw la tɛ jaw la ni vacances bɛna i b'u bila u bɛ baara dege a mana kɛ cogo o cogo quoi ni ɔkɔli ma jaw la o b'a sɔrɔ u ye métier dege o métier bɛ jaw la. Welewelekan min bɛ ne bolo ka se denmansaw ma k'u ka denmisɛnninw bila u ka baara dege o de welewelekan min bɛ ne bolo ka se mansaw ma quoi. N'i y'a jateminɛ k'a lajɛ jabi baara degeli ye denmisɛnnin caman ka laɲini ye vacances kɔnɔ. Awɔ n bɛ ni congé bilala n bɛ denmisɛnnin ba de fɛ tuma dɔ la muso furulenw yɛrɛ bɛ na tuma dɔ la musokɔrɔbaw bɛ na an b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ a ye n tɛgɛ degunba sɔrɔ degun yɔrɔ ye kuma yɔrɔ de parce que o t'i ka kuma mɛn denmisɛnnin man ka sigi sɔgɔ nafa foyi t'o la n'i y'a sɔrɔ i bɛ se métier dɔ la sisan n'i taara i cɛla la i bɛ se ka kɛ mɔgɔ si tɛ se ka mɔnɛ don i la denmisɛnninw u ka n'u to ka yala u yɛrɛ ma so u bɛ kɛ bandi ye walima u to yala la u kunfɛ u b'u don métier dɔ la kalali bɛ yen jabida bɛ yen maquillage bɛ yen nɔ. Sɛgɛlafiɲɛbɔ kalan sokɔnɔ baaraw ani ka kalanta kura baara labɛn vacances ye waati ye ni kalandenw ta kɛcogo tɛ kelen ye waati min kɛrɛnkɛrɛnlen don walasa kalandenw k'u hakili lafiya ani ka bangebagaw dɛmɛ sokɔnɔ baaraw la. Les grandes vacances marquent une pause dans les salles de classe, mais pas forcément dans le quotidien des élèves. Entre cours de vacances, apprentissage des métiers, petits commerces, aide aux parents dans les travaux ménagers ou activités génératrices de revenus, chacun organise son temps selon ses réalités et ses moyens. Derrière cette période de repos se cachent aussi des défis liés à la préparation de la prochaine rentrée scolaire. Nous sommes allés à leur rencontre. Pendant les vacances, je fabrique des warimara kesumi. Je les fais pour aider ma mère financièrement et subvenir à mes propres besoins. Durant les vacances, ma mère me demande de vendre des arachides afin de couvrir nos petits besoins, de préparer la rentrée scolaire et de faire face à diverses dépenses. Pendant les vacances, j'ai fait de la couture. Tout ce que je peux dire aux élèves, c'est de ne pas rester assise pendant les vacances. Quel que soit le métier que vous aimez, apprenez-les et pratiquez-les. Rester sans rien faire ne nous apporte rien. Du côté des parents, les vacances représentent également une période de responsabilité. Korotim Diop partage son regard sur les occupations des enfants durant cette période. Denmisɛnnin ma kan ka to a yɛrɛ ma bon a ka di ne ni vacances bilala denmisɛnnin kan ka bila ka métier kalan soit i b'a bila fɛn misɛnnin feerew la pour que a ka faamuyali sɔrɔ quoi. Pendant les vacances, on ne devrait pas laisser les enfants seuls sans rien faire. Les parents peuvent les orienter vers l'apprentissage des métiers ou des petites activités commerciales pour qu'ils acquièrent de nouvelles compétences. Même si les vacances sont une période de repos, elles peuvent aussi être une occasion pour certains élèves de renforcer leurs connaissances ou d'apprendre un savoir-faire. J'invite donc les parents à accompagner leurs enfants dans les activités utiles et formatrices. Selon certains constants, le henné figure de nos jours parmi les activités qui attirent de nombreux jeunes pendant les vacances. Pendant les vacances, je reçois beaucoup d'élèves. Parfois, les femmes mariées et des adultes viennent également se former auprès de moi. Je ne rencontre pas beaucoup de difficultés dans mon travail, sauf que les enfants n'écoutent pas toujours. Il ne faut pas laisser les enfants rester seuls sans activité, car cela peut favoriser de mauvais comportements. Il faut les orienter vers différents métiers comme la couture, la formation en henné ou le maquillage. Entre repos,
Apprentissage, aide familiale et préparation de la rentrée scolaire, les grandes vacances ne se vivent pas de la même manière pour tous les élèves. Une période qui reste à la fois un moment de détente, mais aussi de responsabilités et de défis pour de nombreuses familles. Ina fantinya fana tuko mina bakurubaw la ame wakati mina ina fo sisan gorontula ni ale be wele shingom africain ale keleno ka muso haklina salo kosobe kada anafa kan alabarale no ubolo o min mega nane yiri waliye afiri bakaw bolo nana karija kune tari munumunu sukuba kono angaje angale ka solo laje muso furlen fara muso furbal ya bebe sira sari konna bana frake adoni ndoni muso yiri do yere ba fo ko farafin shingom ame domina ikobi niko gorontula ale te fen dogule barisa a charlero bama ko fantan nani bela jelena bi wa akanino no ma ba yirika de fe kabini wakati jan akuma tarafaleno an farafin yirula gorontula ye yiriye mimbe bo farafina dugu chamana wa akanunendo kada nafa chaya kan ni odoye muso ya furawi maw girini akan o keleno sababu ye ka firil bagaw chari bibina faba fambela jelena gorontula kain ko jugu nafa bare be gorontula la ya nafa te foka bankwa abe muso deme glana abe muso jichaya bo fargola bana miseli nu chama be no gorontula bo be frake gorontula ere de kain muso ma ko jugu ni ba le ko nka qui est 100% ne ba utiliser kain ko jugu en tant que tu es femme gorontula mangate ka baibolo kwa ni ere be garo lili kala ani babi ibo lu nyagame ala ka wuli akain ko jugu gorontula nafa te foka ba gorontula kene ajala walma yere amugu abela jele mese ka labara ninga klara nafa soro ala kada chogo ya uka wa akanunu mo chama ne fe gorontula yere be se ka jumeni ke na kadiye ni kene ni soro iba ko ka je iba nyimi idala abe barake da kadiye iba wuli ka garolili kala ka babi doni kala ka wuli abe nafanye kojugu pasa kain fargolo ma be jide di muso ma kojugu amman kuna man foshi akele ba foko miel di bamago sugubala federela do be nyefolike awni maw girinto kada gorontula kan ani ason ere be chukudi akay mo muso ma be jicha abe muso jicha abe fenche ma muso la wasuwa bo apiri ma chon ama denan fere keme aklo wa fla planche wa le kar keme di bo aga chantoro do ba sanga ka fere comme ça ere ba fere chon parce que ma fere angoro la muso fene do be na sanga ta utiliser boronto la be santoro tire bon sugu jara chen la me chama fere inafo ma chama ba meli chogomina goronto la te muso dorontai barisa bela jelembe sega la bara ninga klara na fachama solo ala on est sur mon gorontula ka so yiri do mais chéri se ga do comme muso se ga do parce que alkonna bana fraude abe régler bla normal la négité muso munna abo muke en tout cas ce qui concerne tempo qu'on a bana gorontula ba be fraude ay se ga wuli ga mi no tante mo bolo iba sana wodoro iba do ere na faga bon parce que la nyime fendo soro na do willa do bo abala ola amatara fali koso kuma bela jelena bintu guida ale be nyefoli ke aye na famu soro gorontula la ani abe klara wele da kanke ka nyeshi muso bela jelema uku talanke gorontula do gon ba nyini balma muso fe ni be fe ga muso ya ka dafa doro ibe gorontula nyini ka blay bolo gorontula mangate ka bay bolo yere en tant que tu es vraie femme i kanga to ka gorontula nyini kuma be ka blay bolo koro parce que muso ka segere de ni kabini watija amatara falendo anga farafin furakelu la kada timiya kan gorontula ya yiride min kene be se ka nyimi walima ka wuli ka mi daw yere be ani furawere o nyami ya saka se ga nafa bo ka keni mawa girini e gorontula kan akera yiride bi mu nyini do kosobe bamako sugula o kama ma chama be ki bamba afereli la acin mila da bayan filaba ko ni be dance ki awani ndo on kibarla awni awani madalla am fa ko kambe je wakati were. L'école supérieure de commerce ESC Mali School of Management, l'école qui forme les leaders de demain, elle se distingue comme l'une des meilleures écoles de commerce de la sous-région. ESC Mali est réputée pour l'excellence de ses formations qui préparent efficacement les étudiants à devenir des entrepreneurs et des managers compétents.